Mali Euromasiri tabaw ka san 63 o bena dafa ni janvier kalo o tile 20 na. O ɲɛnamayali seli labɛnw o be sena ka ban génie militaire la Bamako. Maliden dɔw ka fɔla ko danfaraba de be kunu Mali Euromasiri tabaw ani bitaw ka barakɛtaw yɛrɛ cɛ. Baba Kone kɛnyɛrɛ ye barakɛla don. Aywa ne hakilina kunu armée ni armée kelen tɛ parce que sisan yɔrɔ ɲuman na ne armée ka image tiɲɛna kunu bi kɛwalew bɛ ka kɛ fɛnw bɛ ka kɛ mun bɛ ka armée ka image lasegin a ma mun ye ka armée bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ta sɔrɔ parce que fɔlɔ armée kun tɛ décision ta u yɛrɛ ma ka sɔrɔ ma ɲininkali kɛ fan dɔw fɛ o tɛ hiérarchie yɛrɛ dɔrɔn yɛrɛ ɲininkali tun bɛ kɛ fan wɛrɛw fɛ mais sisan kɔni hiérarchie mana ordre mun di aywa ko bɛ ka k'o taabolo la bon ne yɛrɛ bolo jamana o jamana i ka armée n'a y'a sɔrɔ a ka autonomie b'a yɛrɛ bolo a bɛ fɔ de ma ko ye armée libre et indépendant ye donc o fɛti o bɛ se ka kɛ. Dɔw fɛnɛ ka yeta la ko bi Mali Euromasiri tabaw bɛ ka baara kɛ ni dusu ye kosɛbɛ. Tatu Ture radio barakɛla don. Bi ta in galabu kɛnɛya b'u fan fɛ o c'est-à-dire o dusu laminen don waati dɔw tɛmɛra kunu n'an kun tora o bolo kan an caman kun bɛna taa an sigiyɔrɔ la dɛ mais bi na ne bɛ bi armée ne b'u fo ko waleɲuman dɔn kunu ma fɔ kunu baara ma kɛ dɛ ayiwa ala ka 20 janvier caman yira na. Ismaël Sako n'ale ye politiki ma ye a ka fɔla ko kunu armée min yɛrɛ ye Mali ka indépendance d'a ma kabini 1960 ko o armée tun ye cɛfarinw ye ko nga démocratie tile ye gɛlɛyaba de don u ka baara taabolow la. Kɛlɛkɛminɛnw ɲɛnama tun t'u bolo u caman y'u sen don politiki la min kɛra sababu ye u ɲinɛna u nakun kɔ. Ala nana kɛ ni san 10 laban in kɔnɔ jamana ɲɛmaa minnu tun b'an kunna olu ye Mali wagande o Mali nafolo cɛ ka taa kɛlɛkɛminɛnw caman san. An bɛ se ka min fɔ transition ɲɛmaa minnu nana u ye baara ɲuman kɛlɛ min kɛ o ye k'an ka armée k'u équiper ka minɛn caman san ka fara u ye min sɔrɔ u ɲɛ. Ibrahim Cheikh Jawara kunu armée du Mali i b'a ye k'a fɔ sous régime de Feu Ibrim Bokar Keïta ale tun ye loi dɔ sigi c'est-à-dire à chaque 5 ans 1235 milliards o bɛ don an ka wolomafiniw ka ko kun kan fɛn fɛn bɛ tali kɛ an ka armée ka équipement kan o bɛɛ b'o o nafolo in kɔnɔna na i bɛ kɛ y'a dabɔ la min kama kun tɛ ka taa o sira fɛ o de la i b'a ye k'a fɔ changement ba ma se ka don an ka wolomafini tabaw olu ka baara kɔnɔ sinon cɛ jɔlenw tun bɛ yen cɛ karalenw tun bɛ yen minnu bɛ se ka kɛlɛ kɛ ka na ni yɛlɛma ye basigi ka kɛ Mali kɔnɔ bon bi sous régime de la transition olu ye oluya min sɔrɔ yen ko ni nafolo in kan ka don militaire la non seulement olu ye dɔ fara o kan wa nafolo in kan ka don wo fɛ olu sɔnna ka nafolo in don bɛɛ fɛ. Sibirido janvier kalo tile 20 Mali Euromasiri tabaw ka don bɛna ɲɛnamaya Bamako génie militaire la min yɛrɛ ɲɛmaya bɛ colonel Assimi Goïta bolo k'aw ladɔnniya ko nin ye armée Mali ale san 63 ye ɲina. Mariam Kuyate ka lasigi kan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.